Novembre kalo tile 8 san 2024 aw minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Général d'armée Assimi Goïta a yirala k'a fɔ ale bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ni AES jɛkulu ɲɛmaaw ye arabadon Novembre kalo tile 6 san 2024 kɔnɔna na kuluba ale palais kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kun min kama o de ye jɛkulu min bɛ yen nɔ AES jɛkulu Mali, Burkina ale ni Niger lakana o bɛ se ka sabati ni jamana saba ninnu kɔnɔna cogoya min na ani baaraɲɔgɔn o bɛ se ka tɛmɛ ni jamana ninnu kɔnɔna na cogoya min na. O tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni Niger ale ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jɛkulu ale lasigiden ni a bɛ wele ko Musa Saluma Barmu a yirala k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni nana kunba min kama o de kana kuma ɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ walasa lakana o bɛ se ka tɛmɛ ni o baaraw ye cogoya min na. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka officier supérieur ye Nigériens ka officier supérieur o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Nigériens ka officier supérieur ye ale yɛrɛ fɛnɛ tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn dalajɛ ko a yɛrɛ kɔni kɛla occasion ma walasa u bɛ se ka hakilina falen o yɛrɛ kɔni kɛ ka lakana ko o sabati ni jamana saba ninnu kɔnɔna na Mali ale ni Burkina ni Niger. An bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi, an bɛ Ala deli halisa Ala ka jɛkulu in Ala k'a timɛ. Halisa an bɛ to an ka fanga tigilamɔgɔ olu ka kunnafoniya kɔnɔna na o araba kelen na Novembre kalo tile 6 san 2024 kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Urganda a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛba ko o yɛrɛ kɔni don sanji o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka maa minnu bɔ u daga yɔrɔw la ani dɛsɛ o yɛrɛ kɔni maa minnu sɔrɔ kosɛbɛ dɛmɛ bɛ ka don ka ɲɛsin ma o y'a yira k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni fanga o yɛrɛ kɔni bɛ taa yɛrɛ jɔ fɔ sefa wari miliyɔn 10 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn la dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka don ka ɲɛsin maa minnu daga yɔrɔ bɛnnen don an ka jamana kɔrɔ fama Tombouctou ale ni Gawokaw a yirala k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni dola maa min ka yamaruya kɔnɔna la o de ye ministre de la santé colonel Assane Badialo Touré ani ministre de la réconciliation le général de corps d'armée Ismaël Wage ani ministre min n'a ka baara bɛnnen don denmisɛnninw ani musow ka ko ɲɛnɛbɔli ma Madame Kulubali Mariama Mayiga u yɛrɛ kɔni ye foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin jɛkulu Urganda ma ka sababuya kɛ u ka nin dɛmɛ walen ye. Kunu alamisadon Novembre kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye 5e édition des journées de textile a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni waleyali daminɛna kunu sɔgɔmada fɛ an ka faba ale kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲinɛta ko o sigi kun min kama walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka malien finiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka vaccine na an ka bɔgɔlanw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka san o yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na u yɛrɛ kɔni wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka sanfɛmɔgɔw ma walasa u bɛ se ka wulikajɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka an ka finiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka malien finiw ko olu don ba la. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔnya fan fɛ Kidalikaw olu fɛ yen nɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kalan kɛ Kidali ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kalanmantiriw enseignants a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka convoi fɔlɔ o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ yanni tarata o yɛrɛ kɔni nata cɛ o y'a yira k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni na maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka taa kalanden yɛrɛ kɔni kɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye u ka soko ye ale ni u ka déplacement ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka baloko ye ale ni u ka kɛnɛyako ko o yɛrɛ kɔni sebaya ko o yɛrɛ kɔni bɛna ta k'a di an ka lakana tigilamɔgɔ ma ko olu yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka ni ma ko fɔta ninnu k'u dɛmɛ u ka baara bɛɛ lajɛlen na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka soko ye a n'a ɲɔgɔnna caman o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ maa minnu ni olu ma kunnafoniya in sɔrɔ ko ka kunnafoniya yɛrɛ kɔni cari kosɛbɛ walasa u bɛ se ka sɔrɔ k'u ka labɛnw yɛrɛ k'u sigi sen kan ka sababuya kɛ k'u yɛrɛ kɔni kan ka taa yanni tarata ale nata cɛ. A bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni Orange Mali ale yɛrɛ kɔni bɔla ka communiqué k'o bila o y'a yira k'a fɔ ni e maa o maa ni i ka puce ma identifié hali ni ka puce identifié len don k'i ka se ka wuli ka i kun da Orange min ni ale ka surunna ka taa i ka puce k'ale identifié n'i ka carte nina ye walima carte biométrique min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to kumakan o yɛrɛ kɔni cayala kosɛbɛ an ka jamana ale kɔnɔna na ka sababuya kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa caman o yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko halisa u yɛrɛ kɔni ma
se ka ɲɛ sɔrɔ u ka carte ɲinina kow la dɔw yɛrɛ fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ u ka carte biométrique kow la k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ k'u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ k'u tɛ ɲɛ sɔrɔ a la o tɛmɛnen kɔfɛ dɔw yɛrɛ fɛnɛ tilala k'u hakilina ta k'o di k'a yira k'a fɔ ko carte ɲinina ko a yɛrɛ kɔni b'u bolo ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye erreur de k'o b'a la ko est ce que ko ni papier nin yɛrɛ dilanna ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni pisi in dilanna ni o ye ko est ce que ko o tɛna na kɔlɔlɔ dɔw las'u ma o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni fɛn min yɛrɛ kɔni ye maa dɔw ye olu fɛnɛ tilala tun k'a yira k'a fɔ ko jama ko o yɛrɛ kɔni ka ca kosɛbɛ k'i bɛ taa ko ka t'i jɔ ko ka tile yɛrɛ kɔni bɛɛ ban ko turu ko a tɛ s'i ma o hukumu de kɔnɔna na Orange Mali ale yɛrɛ kɔni nana ni stratégie kura min yɛrɛ kɔni ni i bɛ se k'i ka numéro pisi ale identifier k'a sɔrɔ i ma bɔ i sigiyɔrɔ la o yɛrɛ kɔni nana ni code dɔ ye ko n'i ye olu yɛrɛ kɔni don k'i bɛ se k'i ka pisi identifier code yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko dièse 144 dièse k'i b'o don ka 74 tugu la ka sɔrɔ ka étoile don fɛn min yɛrɛ kɔni ka code secret ye ko n'i ye o don k'i bɛ dièse tugu la ko n'o kɛla ko a fɛɛrɛ tɔw yɛrɛ kɔni bɛna i ɲɛkɔrɔ k'i bɛ se k'i ka numéro ka a identifier. An ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ale bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni bila kabi novembre kalo tile 6 san 2024 kɔnɔna na hakilina jigi o yɛrɛ kɔnɔna kabi san 2023 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye MINUSMA ale ni an ka ba Maliba bolodi ɲɔgɔnma min kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ dansigi o yɛrɛ kɔni kɛr'o la a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka fɛn bɛɛ yɛrɛ kɔni kan ka labɛn ni novembre kalo in kɔnɔna na ka a kun cɛ ni ala ye novembre kalo tile 15 o yɛrɛ kɔni yirana fɛn min yɛrɛ kɔni ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale an ka ba Maliba ale kɔ kan ko ministre Abdoulaye Diop a bɔla ka hakilina jigi kɛ ka ɲɛsin nin maa ninnu ma. Ni kɔni kɛla kabakoko cɛjugu dɔ ye an ka faba kɔnɔna na kabakoko cɛjugu min ni a yɛrɛ kɔni kɛla sigidala min bi ne a bɛ wele ko Marseille a yirala k'a fɔ kabakoko cɛjugu yɛrɛ kɔni tala ka maa min sɛgɛrɛ o de ye Gindo Kuyate ni a balimakɛ Alikawe ni maa dogolen tɛ an ka faba kɔnɔna na kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko Gindo Kuyate ko den 2 de kɔni b'a bolo musolakan ani cɛlakan o y'a yira k'a fɔ ko a den sifinaka dɔ bɛ yen nɔ min ye cɛ ni ale ka baara bɛnnen don telimani boli ma ko ale yɛrɛ kɔni ka boîte taga dɔ senfɛ ni ani dɔ yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dɔn dɔ cɛla k'a dɔ kɔni kun o y'a yira k'a fɔ nin cɛlakan yɛrɛ kɔni ko a yɛrɛ kɔni ni u ka kumaɲɔgɔnya kɔnɔna na ko a yirala k'a fɔ ko nin cɛlakan ye ko fɛn min yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ ye ko o t'a la o hukumu de kɔnɔna na Gindo Kuyate ale yɛrɛ kɔni denkɛ sera ka nin cɛlakan ye ka a lase a yɛrɛ kɔni ka so kɔnɔna na ka taa se a yɛrɛ kɔni somɔgɔw ma o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ don dɔ yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Gindo Kuyate ni ale denkɛ bɔla ka taa a ka telimani boli la ka a terikɛ yɛrɛ kɔni to so kɔnɔ ko Gindo Kuyate yɛrɛ kɔni wililen ko a y'a sɔrɔ ko terikɛ in ko o yɛrɛ kɔni dalen n'u ka so kɔnɔ ni gulo bouteille ye o hukumu de kɔnɔna na ko Gindo Kuyate ale yɛrɛ kɔni bɔla ka denkɛ ka gulo bouteille terikɛ in ka gulo bouteille ko o yɛrɛ kɔni ta k'o lafili kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko terikɛ in wililen k'a sɔrɔ gulo bouteille o yɛrɛ kɔni fililen don ko a wulila ka fan bɛɛ o yɛrɛ kɔni kɛ mankan ko a wulila k'a ɲɛsin terikɛ o yɛrɛ kɔni bama min ye Gindo Kuyate min ni a yɛrɛ kɔni ladonnen no u fɛ yen nɔ kosɛbɛ ka mankan ta ko o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ale ka gulo bouteille ye k'a ko k'o sara ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Gindo Kuyate ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tɛ fɛn min yamaruya di a denw ma a ka so kɔnɔ k'ale t'o di walimɔgɔ wɛrɛ ma a ka so kɔnɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni gulo bouteille ko ale t'a sara o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin cɛlakan ye ni u yɛrɛ kɔni ɲɛna a ma k'a ladon ko a wulila ka taa u ka so kɔfɛla la ko ka taa bisi ko o yɛrɛ kɔni ta ka Gindo Kuyate ko ale yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni ye bisi ko k'o kɛ ka muso in yɛrɛ kɔni jogi kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a sɔrɔ denkɛma o yɛrɛ kɔni kun tɛ yen nɔ ni ale kun taara a ka baara yɔrɔ la ko ale yɛrɛ kɔni seginnen ka na ka n'a sɔrɔ a ba dalen no joli la ko a yɛrɛ kɔni dusuma tiɲɛna kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin cɛlakan ye min ye binganni wale k'a ta ka Gindo Kuyate sɛgɛrɛ ko a yɛrɛ kɔni ɲama tununnen no an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Gindo Kuyate a yɛrɛ kɔni woloden ko o yɛrɛ kɔni bɛ fanga tigilamɔgɔ ka bolo kan an bɛ ala deli badanɛma ala ka di Gindo Kuyate ani a ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ k'an kisi ni gɛrɛgɛrɛ sugu ninnu tɔɔrɔ ma. O hukumu de kɔnɔna na an bɛ taa kɔkan kibaru la halisa an bɛ to Sɛnɛgali ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sɛnɛgali ale yɛrɛ kɔni ye député kalatafili o yɛrɛ kɔni bolo dalen no ka bɛn novembre kalo tile 17 san 2024 kɔnɔna ma o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sɛnɛgali ale yɛrɛ kɔni premier ministre ye
Ousmane Sonko a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka marabolo maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saint-Louis k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa Ousmane Sonko ale yɛrɛ kɔni ka hôtel dakɔrɔla fa tɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka meeting ba o yɛrɛ kɔni kɛ kunu fɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati sanga damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ k'u bɔla ka meeting ba k'o yɛrɛ kɔni boloda o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ ko bi juma novembre kalo tile 8 san 2024 kɔnɔna na k'u yɛrɛ bɛ tila ka na meeting wɛrɛ boloda tuguni Saint-Louis ale marabolo kɔnɔna na. Burkina Faso a yirala k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ u yɛrɛ kɔni kun bɔla ka bingan wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka Burkina Faso ale yɛrɛ kɔni jamana sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo dɔn o hukumu de kɔnɔna na kunu novembre kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka sanfɛ wulikajɔba o yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka banbagati 10 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔna u ni na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka matériel ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bololafɛn k'u yɛrɛ kɔni bɔla ko olu yɛrɛ kɔni caman ɲagata. An bɛ taa Guinée équatoriale a bɛ tile 2 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Guinée équatoriale olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa dɔ ni a ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don sɔrɔ ko ale ni sɔrɔ ko sɛgɛsɛgɛli ma ni ale bɛ wele ko Baltazar kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni caman bɔla ale yɛrɛ kɔni ka ko kun ka min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni nɔ minɛna ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye yurugu dɔ ale kun kan ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ale sɔrɔ ko kun kan ko la o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni gɛnna ka bɔ a ka baara la. Ale yɛrɛ kɔni o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni lawilila ka bɔ a ka jɔyɔrɔ la. An bɛ taa Tchad kabi octobre kalo tile 27 san 2024 kɔnɔna na u bɔla ka bingan wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka Tchad ale yɛrɛ kɔni jamana sɛgɛrɛ o hukumu de kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Mahama Idrisso Itino ni ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa yala o yɛrɛ kɔni kɛ ka taa bɔnna o yɛrɛ kɔni kɛ maa minnu ni u bɔnɛna u ni na ani maa minnu jogila ani maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ka taa a yɛrɛ ka dusuma-kasi kɔ o yira ni ma ko fɔta ninnu na o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ kunu alamisa don novembre kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Tchad ale jamana ɲɛmɔgɔ ye a bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛn a yirala k'a fɔ Tchad ale yɛrɛ kɔni kun bɛ jɛkulu la jɛkulu min ni ale bɛ wele ko force multinationale mixte FMM ni a kun b'o jɛkulu la k'u yɛrɛ bɔla o jɛkulu la pewu ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bingan wale min ni a tala ka Tchad sɛgɛrɛ o y'a yira k'a fɔ ko nin jɛkulu in ko a yɛrɛ kɔni ma a kɔn o tɛmɛnen kɔfɛ k'u yɛrɛ kɔni m'u ka dɛmɛ foyi ko o yɛrɛ kɔni yira ka ɲɛsin Tchad ma o de kɛla sababu ye ka to Tchad ale yɛrɛ kɔni bɔla ni jɛkulu kofɔta in kɔnɔna na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Faransi a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Faransi ale yɛrɛ kɔni finitigilaka fila kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka gendarme fila kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko Israël ale yɛrɛ kɔni lakana tigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka polisiw u bɔla ka tigɛda kɛ ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni kan o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Israël ale lakana tigilama dɔw ye ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka don u ka site kɔnɔ site min ni o yɛrɛ kɔni dagalen don Faransi o yɛrɛ kɔni fɛn min yɛrɛ kɔni Israël ale yɛrɛ kɔni lasigiden min bɛ yen nɔ Faransi fɛn min yɛrɛ kɔni Israël ka lasigiden min ni ale bɛ Faransi o y'a yira k'a fɔ ko Faransi ale yɛrɛ kɔni kɛlen don ka ale convoquer an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔ an joona.